Bon, ko an balimakɛ dɔ ko ale y'a mɛn mɔgɔ dɔw la ko n'i nana misiri la i y'a sɔrɔ alimami jama donna sali la ko e kana don sali la n'i ma iqama kɛ. Bon, n'a y'a sɔrɔ a tigi ka kuma n'a ma faamu de, n'a y'a sɔrɔ a y'a faamu o tɛ kuma sabatiden ye. I b'a sɔrɔ a ma dɔnnikɛbaga min ye kuma in fɔ a ma faamu. Dɔnnikɛbagaw ko n'i nana de i ye ni alimami ni jama sɔrɔ sali la fo i jɔlen ka tekibiratul hirami kɛ. I teliyala cogo o cogo i jɔ de fɔlɔ i ka tekibiratul ihramu kɛ. Parce que n'i ma tekibiratul ihramu kɛ kabaru fɔlɔ n'i m'o kɛ i jɔlen, parce que kabaru fɔlɔ in filɛ urukunu de don, i jɔlen fana k'a kɛ o ye urukunu de. Wala dɔnnikɛbaw ko ni teliyala cogo o cogo, parce que dɔw filɛ n'u nana u y'alimami ni jama sɔrɔ sali la u bɛ biri de, u birilen de b'a fɔ Alahu akibaru teliya bolo, u birilen de b'a fɔ Alahu akibaru. Dɔnnikɛbaw ko o de man ɲɛ, o de tɛ wasa kɛ ko i ma don sali la. Tant que ni jɔlen ma tekibiratul ihramu kɛ ko i ma don sali la. I teliyara cogo o cogo kabaru fɔlɔ in i jɔ de fɔlɔ k'o kɛ. O kɔfɛ i biritɔ ni tekibiratul intiqali fana bɛ biri, i ni kabaru filanan bɛ biri. Mais o ko hali ni teliya bolo hali ni kabaru filanan in ma jigin baasi t'i ka sali ka o la, mais i jɔlen ka tekibiratul ihramu kɔni kɛ. Bon, n'a y'a sɔrɔ tigi ma nin kuma de faamu, mais min ye k'a fɔ i ka iqama kɔni kɛ tant que i y'a sɔrɔ jama donna sali iqama tɛ e kan. Ni kelen b'i ka sali kɛ yan ni cɛ i b'i ka iqama kɛ, mais e nana jama misiri de la donc saliw donna sali la e bɛ kabaru de kɛ i jɔlen ka faru ka iqama tɛ e kan. Bon, ko dɔnnikɛbaw ko ni se kɛra kafiri ka se kɛra la ko ye kafiri ye, komi ni se kɛra bidiya mɔgɔ ka se wa bidiya fana o bɛ kɛ kafiri ye wa, ko o bɛ kɛ bidiya mɔgɔ ye wa, la o tɛ kɛ bidiya mɔgɔ ye, parce que dɔnnikɛbaw y'o fɔ ko mɔgɔ dɔ bolo e bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka lahala dɔ dɔn e ma bidiya ye a bolo, mɔgɔ dɔ bɛ yen o bɛ bidiya dɔn a bolo, min bɛ bidiya dɔn a bolo o bɛ se k'a fɔ karisa bidiya b'a bolo, mais e min tɛ bidiya dɔn a bolo e tɛ se k'a fɔ ko bidiya b'a bolo. Hali dɔnnikɛbaw b'a fɔ al-jarh wa ta'dil o b'o fɔ o bɔndɔ la, mɔgɔ dɔ bɛ ale bɛ mɔgɔ dɔ défaut de dɔn a la a b'a a jogin ni o défaut ye, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ yen o b'a tanu o tɛ défaut dɔn a la. Bon, n'an ye ninnu fila lajɛ min kɔni ye défaut k'a la, min kɔni y'a défaut k'a la n'a dankanyaw bɔra taamasiyɛnw kan an bɛ ale de taa minɛ ka tɛmɛ min y'a tɔgɔ a tigi la latilɛ. Bon, bidiya mɔgɔ fana ka bira n'a ka bidaya ma jɛya e ye dɛ o de ye si k'a la o t'i kɛ bidiya mɔgɔ ye. Wa alaikum salam. Bon, ko nin ye mɔgɔ dɔ ye ale taara sanni kɛ yɔrɔ dɔ de la. Bon, o kɛra sanni kiliya b'a bolo a b'a kɛ ka mɔgɔ bila ka t'u tigi ma u bɛ taa sanni kɛ. Minantigi y'a fɔ nin ye ko n'i ye mɔgɔ bila ka na nin hakɛ in b'a a bila i ye nin hakɛ b'i ye yan. Bon, ko ale ye mɔgɔ dɔ bila u ye sanni k'a bolo a ye wari dɔ di ale ma ko ale y'a bila kɛrɛfɛ fɔlɔ a m'a dun. Bon, n'a y'a sɔrɔ a ye min di e ma ten a m'a da kiliyaw kan, misali la ni minɛn in ye 1000 de ye bɛɛ bɛ minɛn prix dɔ 1000 de ye, a ye minɛn in feere kiliyaw ma 1000 de, mais a yɛrɛ de ka tɔnɔ in na a yɛrɛ de ka 1000 na a ye 20 sɛnbɛ e ye, n'a ɲɔgɔnna baasi tɛ nin na u b'a fɔ nin de ma simisara baasi tɛ nin na, e fana bɛ mɔgɔ weleli min kɛ ka bɔ mɔgɔ ɲini ka d'a ma a b'i sarali min kɛ nin ye fɛn tɛ nin na.
eko bon ni ye ɲininkali min kɛ ni e ka patron y'i bila ka taa ko i ka taa baara dɔ kɛ mɔgɔ dɔ ye e taara baara kɛ o mɔgɔ ye e ka patron b'i sara de a ko i ka taa baara dɔ kɛ mɔgɔ dɔ ye ko n'o tigi ye cadeau min di i ma i ka patron t'a dɔn o dɔnnen don komi ni a kɛra sababu ye e taara baara min kɛ o tigi fɛ i ni mɔgɔw dɔ ye ɲɔgɔn dɔ ye ni o baara sababu ye olu fana y'u ta k'i bila u ka baaraw la u b'i sara i bɛ sara minnu sɔrɔ o la o fana wari bɛ di i ka patron de ma la o wari tɛ d'a ma sababu min n'a ye ɲɔgɔn dɔ ye nin fana y'a dɔn olu fana y'a dɔn i bɛ nin baara kɛ tant que e ma patron ka baara bila ka taa ni min ka patron ka baara bila ka taa donc ninnu ye e wele baara la wagati min e ka patron ka baara t'i bolo e min ka patron ka baara bila ka taa o la ninnu fana y'i dɔ ye ko i bɛ se nin baara la o fana y'u wele i tɛ baara la wagati min y'i wele i taara o fana ka baara kɛ o y'i ka sara de o t'i ka patron ta ye ka kalan mun nɔfɛ bon ko ka kuranna kalan bila telefɔni la a b'a kɛ kalan i b'a lamɛn ka kalan nɔfɛ baasi t'o la o ye de i b'a fɛ k'i yɛrɛ dɛgɛ dɛ n'i ye kuranna kalanbaga dɔw de bilala komi alikariw ninnu minnu ka kalanw ka ɲi u ka harafu ka ɲi i b'a kɛ ka bilala ka kalan pour k'i yɛrɛ ladɛgɛ a cogo la baasi t'o la o ye de i b'a fɛ ka kalan de baasi t'o la ko subuhul qudus a bɛ fɔ uruku kunbɛlɛmina ni sujudi bɛɛ la a bɛ fɔ o bɛɛ la hadisa sabatira ciden kunbɛlɛmina to subuhul qudus rabbul malaikatu subuhul qudus a y'a fɔ sujudi fana la i bɛ se k'a fɔ wala subhana rabbi al-ala subhana bɛɛ la kɔfɛ i bɛ se k'a fɔ baasi t'a la azikaru minnu nana ko subhana rabbil azim adada khaliqihi warida nafsihi wa zinata arsihi midada kalimatihi ko n'u ko ka fɔ sɔgɔmada la u bɛ fɔ sɔgɔmada dɔrɔn de la u bɛ wagati bɛɛ u bɛ se ka fɛn o fɛn ye jikiriw ye wagati bɛɛ ni hakili jiginna jikiri sugu bɛɛ bɛ se k'a fɔ jikiri fɔlɔ ye kuranna de ye kuranna tɛmɛnen kɔfɛ azikaru tɔ minnu nana ko min bɛ fɔ sɔgɔma o min bɛ fɔ wulafɛnw wagati bɛɛ cilen ko hadamaden i nɛn kɛnɛma kana wuli ni jikiriw ye ko wagati bɛɛ jikiriw de ka sɔrɔ hadamaden nɛn kan Abdullahi ibn Umar tuma min a taara Kufa u y'a ɲininka Kufa olu de ye Huseni faga u y'a ɲininka ko ni sɔsɔ ko n'a joli dɔnna i fini la i b'a kɛ cogo di ko nin ye kabako ye a ye an ma kabako ninnu na aw ye ciden mɔden faga o joli a y'a kun dɔ kɔrɔ ka ciden mɔden faga ko joli kunko ta aw bɛna ne ɲininka sɔsɔ joli de la aw bɛna ne ɲininka sɔsɔ joli de la donc ninnu ye kow ye min ye sɔsɔ joli ni fɛnw ye silamɛya sariya jɛnnen bɛ ninnu ma bon ko i ka suntigɛ fɛ ka don misiri kɔnɔ fɛn b'o la wa ka dumuni kɛ misiri kɔnɔ baasi t'a la dɔnnikɛbaw ko dumuni kana kɛ dumuni sugu de ye n'a bɛ misiri nɔgɔ ou bien dumuni kana kɛ dumuni sugu ye ni kasa bɛ a la n'a bɛ kasa bɔ misiri kɔnɔ bon n'o dumuni sugu tɛ k'i sun tigɛ misiri kɔnɔ bon dumuni min tɛ misiri nɔgɔ dumuni min ni kasa t'a la n'a bɛ mɔgɔw degun baasi t'o dumuni la misiri kɔnɔ
mo ko nyege adabu bala ka telefonin ci wa nyegen kono na la adamu min balay kana kuma nyegen kono hadisa gele mana la de me cide ko adabu wa hadisa gele hadisa kere kele mana la ko mo kana kuma nyegen kono pe o hadisa mana hadisa min na cide ko de chefula aw tara bana kuta yorola ni insigilembe yafe aba wa bana kuta wakati la ni fana sigilembe yafe afula be baro sama sama ni nyogonje hadisa na cide nya balili kenindela me minye nyegen kono kuma baliya ciden ka harisa sabati le manola me doni ke ko jogo nyuman kono na adabu kono na ni haju ni darote kana kuma nyegen kono wala inshallah bo nin ko de ko jama dalaje yoro dama dalaje yoro ko ni banni kera ni jama ye nyogon soro ko ba fo jama ka wuli ka jos doni ka tasibilake ka tasuma hakili la munum bu dambe ka ta sunna konema ani munum be islamiya kono jamana in kono madeli kan ninye so kunyorola akoni be fama kunda abe fama kunda uluka nyogon uluka ewa nuye nyogon sore su kola ube suudo ka kola uba fo wulili ka ke ka jo ka tasibira ke ka tasuma bon na ya soro jama kulwere ba ke nin taran nasaraw de nofe silama ka barate iyado an ka jamana tankin nasaraw nana ka jamana nunu soro ko ka kala nu ka lada kwala ko chaman be silama bula taran nasaraw de fe atara kafiru de donc nunu ye kafiru ka baraw de silama kana nunu ke man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum kidon ko ni mo min bonko nyonya yoye nunu be do de kono nunu ye kafir la dego ni la sara la dego de ute silamiya sariya kono jabe ko ka jabi do bombol siro be cogodi ciden ko qayyiru haja shayyibu wa jannibu sawada sunna yirede do bombo si jema ika jabe kala tumame abubakar siddiqi anafa abu kufaha ta cikorban na ciden mafatu makka na bido silamiya kono aya soro bombo si jelen do pass abu kufaha ta ka bombo si jelen do pass komi kore mugo bo ciden ko qayyiru haja shayyib ako ayenni nsi jema aya yelema aka kululure kara wa jannibu sawada ma aya yire kurosi fi mama o ciden ye fi mande bali sino kululure be ni ba fe ki ka bombo si jema yelema na ube kunsigi bashi tala don ka do yire ba ke sunna de do ciden ka sunna de do abe do bolo ciden ka sunna de ko ko jema bombo si jema ka yele mai ka kulolure kala mi ki yere kuroshi fi mande ma bashi tolo ye sunna de ka jabe kala ube fenchu de bafal katam ko kala pour ka kulorun yere ma ka jema yere ma wo ye sunna yere de fentola ni mo min bombo si majama jare ka kala an ko de khayru haja sayyib jema de be yele ma kona tara kaburu sola ñininkali fula de fulani ye kelen kono ko yala abe daga mogo wore ka muso jigi kaburu kono na ka jumarami tewa kele ni ye ñininkali folo ye bon nin jaabu don kebaw ya yira muso sudo ce sudo mogo ka jumarami ni ka balima suru n'u be su jigi cogo do kaburu kono te sira ulu de kanka su jigi ce do aka balima suru ulu de kanka ajigi muso do fana aka balima suru jawil arham minye ewa kafo ewa jumrami koma fo minye jawil arham ani aka sinji ube naka jumra munum be doni ko ko kanunendo
olu de ka jigi kaburu kɔnɔ muso ka su mais silamɛya sariya ma haramuya fana wali cɛ ka muso jigi kaburu kɔnɔ ma haramuya dɛ ɲuman de ye i yɛrɛ ka jumara min n'i ka yɛrɛ masurunyamɔgɔw muso a yɛrɛ ka jumara min a n'a ka masurunyamɔgɔw ka jigi a ka kaburu kɔnɔ o de ka ɲi mais a ma haramuya fana wali cɛ ka muso jigi kaburu kɔnɔ u b'o delila ta hadisa la hadisa min nana Bukhari kɔnɔ ko ciden ka denmuso dɔ de banna a ka denmuso in tun bɛ Usmana bin Affan de bolo denmuso in bannen u taara janaja la ciden sigilen bɛ kaburu da la ini muso in su nana bon ciden ko suro mɔgɔ juman ni muso ma jɛ Abu Talha ko ne bon a ko e ka kaburu in kɔnɔ i ka su in jigi ciden yɛrɛ bɛ a denmuso de don Usmana bin Affan bɛ a muso de don mais ciden ko Abu Talha ka jigi a ka jigi kaburu kɔnɔ a ka muso in jigi donc nin ye hadisa sahalen do Bukhari kɔnɔ donc dɔnnibaw ko ni hadisa kɔsɔ de a ma haramuya wali cɛ ka muso jigi kaburu kɔnɔ mais n'a ka jumara min kɔni n'a ka balimasuru ka jigi n'olu bɛ su cogo dɔ u tɛ sira o de ka ɲi mais a ma haramuya mɔgɔ wɛrɛ ka muso jigi kaburu kɔnɔ bon i y'a dɔn hadisaw dɔ bɛ yen salafu y'u kala tɛ mais u ma baara kɛ n'u ye o cogo la ni hadisa b'o o cogo de la a bɛ mais salafu bolo mɔgɔ si ma jate mina salafu bolo k'a fɔ n'a taara kaburuso la fo ɲininkali de ka kɛ mɔgɔ min ni muso ma jɛ a ka a jigi salafu tun t'o kɛ parce que n'i ko i ka nin kɛ i bɛ degun nati hadamadenw na a ɲininkaliw ni fɛnw kɔnɔna la voilà donc ni kɔni bolo sɛmini ko misali la n'a kɔni yɛrɛ b'a dɔn a ko n'a yɛrɛ b'a dɔn karisa min filɛ nin ye nin ni muso ma jɛ su in na a b'o dɔn a b'a fɔ karisa i jigi i ka muso in jigi misali o bɛ de cogo di mɔgɔ dɔ de don ale ka muso tɛ a ka muso tɛ a kelen de bɛ a ka muso tɛ donc a bɛ se ka a yɛrɛ b'a dɔn muso t'ale bolo n'a ni a bɛ jɛ ɲɔgɔnya kɛ su in na a ko o sugu n'i b'o dɔn i bɛ se k'a fɔ o ye k'o ka jigi ka muso jigi kɛlɛ ou bien e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min muso t'a bolo muso tɛ nin bolo a b'o dɔn karisa muso t'a bolo i n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ janaja la a ko i bɛ se k'a fɔ o ye karisa i jigi i ka muso in jigi nin min ye k'a kɛ n'a taara a ka ɲininkali kɛ jɔn ni muso ma jɛ su in na a ko salafu ma baara kɛ nin hadisa y'o cogo la k'o kɛ kaburu janya ciden ko kaburu ka ja k'a kɛ hadamaden yɛrɛ jɔli hakɛ ma janya kaburu janya hadamaden jɔ a ka du ka taa hadamaden jɔli hakɛ ma duguma a dunni ciden ko a ka jɔ kadiri kama ni mɔgɔ jɔra la ni i jɔ hakɛ kaburu bɛ du ka taa fo ma ciden y'o de fɔ wa siwu wa amigu ciden y'o a ko a ye kaburu yiriwa a k'a du a ye kaburu yiriwa a k'a du mais dɔnnibagaw ko nin de ka ɲi mais kaburu kɔni ni su donna dingɛ kɔnɔ min bɛ a bali ni fɛn ɲɛnamaw t'a sɔrɔ ani min b'a bali n'a kasa tɛ bɔ a wasara mais a ɲuman de ye a ka dun a ka yiriwa ko u bɛ mun kɛ bon ko mɔgɔw dɔ bɛ yen k'olu b'a fɛ k'u bɛ kuranna kalan mɔgɔw kan mais k'u bɛ sagi k'a fɔ ko kamanagan bɛ mɔgɔ min na baara sɔrɔbaliya ni garijɛgɛbaliya kana u bɛ fura d'u ma ko n'i taara u sɛgɛrɛ ani taara lajɛli kɛ ko bɛɛ kɛlɛ o tɛ kɛlɛ ye tant que n'ale tɛ lajɛli kɛ ani lajɛlikɛla tɛ kɛlɛ ye mais a fana b'a kɛ ka nin min kɛ dɔɔninkɛbagaw ko fura kɔni dabɔra ka bana de furakɛ mais min ye ni i kamana gannen don den t'i bolo i kamana gannen don ou bien garijɛgɛ t'i la n ka garijɛgɛ k'i la ou bien i ma baara sɔrɔ n ka fura d'i ma i ka fura ka baara to ye
u ko fura dabɔra k'i furakɛ de ka bana de bɔ i la donc a bɛ min kɛ nin ye o de man ɲɛ a bolo mais tant ka tɛ lajɛli kɛ an t'a ni lajɛlikɛla kɛ kelen ye bon ko ni mɔgɔ min ye dɔ ko ni mɔgɔ min ye ka so ni fili misiri kɔnɔ ko a bɛ komi ye fali su fili misiri kɔnɔ Allahu a'lamu ne ma deli ka nin ye ko yala dɔɔni kabaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko Isa bɛ jigi wa salafu kɔni tɛ sebaw tabinaw ijma'u sɔsɔli tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko Isa bɛ jigi sɔsɔli t'u ni ɲɔgɔn cɛ ahli sunna wal jamaa ala manhaji salafu salih ijma sebaw tabinaw sɔsɔli tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Isa jigili la parce que aya de nana la hadisa de nana dɔɔni kabaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ciden ka hadisa salih na cogo di dɔɔni kabaw jugu bɛ dɔɔni kabaw minnu bɛ bidiya kan bidiya mɔgɔw bɛ ahli al-ahwa olu bɛ sɔsɔli kɛ ninnu na mais mɔgɔ ye sunna mɔgɔ de hadisa jɛlen de bɛ ninnu na Buhari ni Muslim kɔnɔ o bonda yɛrɛ hadis dajjali ka bonda min yɛrɛ kitabul mansurat iriyadi salina kɔnɔ o yɛrɛ ye hadisa min nati Isa jigini na ni dajjali kɔrɔ hari dajjali Isa de b'a faga donc kabaw ɲumanw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la cogo di ciden ka hadisa jɛlen kuranɛ ayaw b'a la dɔɔni kɛbaga ɲuman si sɔsɔli tɛ nin na dɔɔni kɛbaga min ye sɔsɔli kɛ nin na i tɛ dɔɔni kɛbaga ye koyi et puis tɛ sunna mɔgɔ ye fana ahli al-ahwa ahli al-bid'ah i ye bidiya mɔgɔ de hakili jugutigi i ye o de ani tɛ wa sira jugutigi i ye o de i tɛ sunna mɔgɔw ka taabolo kan bal dɔɔni kɛbaw ko yɛrɛ Isa jigini ko la u ko ni mɔgɔ ma sɔn Isa jigini ma ayaw jɛlen yiraliw la hadisa yiraliw la i banna ye kafiri de u y'o de fɔ mɔgɔ de dalilaw yirala i la kuranɛ ni hadisa ko Isa bɛ jigi hari bi e ma sɔn i ye kafiri de parce que i ye Ala de nkalontigɛya i ye ciden nkalontigɛya e ye kafiri yɛrɛ de donc nin ye min fɔ ko sariya ko i kana dɔn mɔgɔ ka du kɔnɔ n'i ma salamu bila n'i ma jɛ ɲini bon ko ni banni kɛra mɔgɔ fɛ ko ewa mɔgɔw bɛ so kɔnɔ ni e nana fɔ i ka jɛ ɲini ba da yɛlɛla kaba ka jɛ di mɔgɔ de ma k'u ka dɔn jɛ ɲini wɛrɛ bɛ wa a y'a ka da yɛlɛ de a don jɛ de dira bɛɛ ma dɔn i ka dɔn ko dɔ de bɛ yen da in yɛlɛlen ka bila dɔrɔn ni mɔgɔ min nana i ka dɔn jɛ dira i ma kaba bon ko dɔw b'a fɔ ko e ka du ou bien e ka du tɛrɛ ni dɛsɛ naani ma ko i y'a fɛɛrɛ ko i b'a kɛ mananku ye ko a tɛ ɲɛ i bolo k'o tɛ kɔrɔbɔ o ye nkalon ye o ye nkalon de mɔgɔw tun bɛ bi u ka nafolo banna u y'u ka tɛrɛw fɛɛrɛ ka komarasaya ta kura ye Ala y'a diya u la an yɛrɛ b'o dɔn mɔgɔw y'u ka du fɛɛrɛ ka komarasaya ta kura ye Ala y'a ɲɛ u bolo donc ninnu ye hakilina juguw de ye u bɛ furankafoya de nati mɔgɔ la hadamaden ka garijɛgɛ kɔrɔlen na sirilen bɛ Ala de bolo comme bon nunu al-amru fihi wasi'u hadamadenw tɛ kelen ye ko kutuba banna ni alimami bɛ jigi dɔw bɛ wuli ka jɔ dɔw fana sigilen bɛ to ni yiriwali bɛ mɔgɔ bolo nin na parce que hadamadenw tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ dɔw wulili ka gɛlɛn ma i b'a sɔrɔ dɔw fana a ye sigili min kɛ ka mɛn n bɛ wuli ka jɔ sani alimami ka se a seyɔrɔ la senw na bɔ ɲɔgɔn na baasi tɛ mɔgɔw ka ninnu na donc parce que imamu na Maliki ɲininkara nin na wagati juma n'an bɛ wuli ka taa salli ma yala ni salli jolibaga y'a damina ou bien n'a sera qad qamatu sala a ko yiriwali bɛ nin na nin bɛ sagi ka taa bɛɛ ka lahala ma wulili ka nɔgɔ dɔw ma a ma nɔgɔ dɔw ma
ɲininkali kelen de bɛ dɔw tun y'a fɔ ko min ye ni alimami nana sigira minbari kan ka nafila kɛ ni e nana i donna misiri kɔnɔ i bɛ misiri arakan 2 kɛ ou bien i t'a kɛ bon maliki ma jaabi la olu ko ni nana alimami bɛ minbari kan i donna misiri kɔnɔ ko misiri foli arakan 2 ko i kana kɛ ko parce que juma bɛ sali telegan fɛ de ko wagati balilen de don mais ciden ka hadisa sahalen nana ka ciden yɛrɛ to minbari kan Sulaykil Qatafani ciden ka seba dɔ de don a donna misiri kɔnɔ a sigira a ma arakan 2 sali ka ciden to minbari kan a y'a wele a ko sani e ka sigi arakan 2 sali wa ko ayi ciden ko wuli ka arakan 2 sali a ko a dɔw la kelen ni nana juma don ni alimami bɛ minbari kan bɛ kutuba kala e donna misiri kɔnɔ ciden ko i kana sigi fo i ka arakan 2 sali mais i k'u sɔnya donc ciden ka sunna ye de ni hari alimami bɛ minbari de kan ni nana i donna misiri kɔni de kɔnɔ fo ka arakan 2 sali ka sigi de i kana sigi ni arakan 2 sali mais i b'u sɔnya mais n'i bɛ kɛnɛma de i tɛ misiri kɔnɔ i tɛ misiri kuru kɔnɔ n'i nana i bɛ sigi ka kutuba lamɛn subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ko an balimakɛ dɔ ko ale y'a mɛn mɔgɔ dɔw la ko n'i nana misiri la i y'a sɔrɔ alimami ni jama donna sali la ko e kana don sali la n'i ma iqama kɛ bon n'a y'a sɔrɔ a tigi ye a tigi ka kuma n'a ma faamu de n'a y'a sɔrɔ a y'a faamu o tɛ kuma sabatiden ye i b'a sɔrɔ a ma dɔnnikɛbaga min ye kuma in fɔ a ma faamu dɔnnikɛbaw ko n'i nana de i ye ni alimami ni jama sɔrɔ sali la fo i jɔlen ka tekbiratul ihrami kɛ i teliyala cogo o cogo i jɔ de fɔlɔ i ka tekbiratul ihramu kɛ parce que n'i ma tekbiratul ihramu kɛ kabaru fɔlɔ n'i m'o kɛ i jɔlen parce que kabaru fɔlɔ in filɛ urukunu de don i jɔlen fana k'a kɛ o ye urukunu de wala dɔnnikɛbaw ko ni teliyala cogo o cogo parce que dɔw filɛ n'u nana u y'alimami ni jama sɔrɔ sali la u bɛ biri de u birilen de b'a fɔ Allahu akbar teliya bolo u birilen de b'a fɔ Allahu akbar dɔnnikɛbaw ko o de man ɲi o de tɛ wasa kɛ ko i ma don sali la tant que ni jɔlen ma tekbiratul ihramu kɛ ko i ma don sali la i teliyara cogo o cogo kabaru fɔlɔ in i jɔ de fɔlɔ k'o kɛ o kɔfɛ i biritɔ ni tekbiratul intiqali fana bɛ biri i ni kabaru filanan bɛ biri mais o ko hali ni teliya bolo hali ni kabaru filanan in ma jigin baasi t'i ka sali ka o la mais i jɔlen ka tekbiratul ihrami kɔni kɛ bon n'a y'a sɔrɔ tigi ma nin kuma de faamu mais min ye k'a fɔ i ka iqama kɔni kɛ tant que i y'a sɔrɔ jama donna sali iqama tɛ e kan ni kelen b'i ka sali kɛ yan ni cɛ i b'i ka iqama kɛ mais e nana jama misiri de la donc saliw donna sali la e bɛ kabaru de kɛ i jɔlen ka faru ka iqama tɛ e kan bon ko dɔnnikɛbaw ko ni se kɛra kafiri ka se kɛra la ko ye kafiri ye komi ni se kɛra bidiya mɔgɔ ka wa bidiya fana o bɛ kɛ kafiri ye wa